an la Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'a émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera belebelew ka belebele ma o ye jɔn ye o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye Bingini Bagaga kɔ comme mɛn dan ye mɛn tigila ye an bɛ kuma di a yɛrɛ ma a k'a yɛrɛ présenter an na en grosso modo an la ne ba c'est ça va ko bɛ cogo di baasi foyi tɛ yen nɔ ok nin diyara n ye trop sani mɔgɔ ka kuma fɔlɔ I b'i sara Ala de la awɔ n bɛ Ala fo ka soli k'an kuntigi k'an kisi ni nɛɛmaba ye ka n ka diɲɛ labɔ sababu ye minnu ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo ka barika bila n ka araden n'a ba bɛɛ lajɛlen k'an bolo da dugu la bɛɛ lajɛlen donc ne de ye Gesere Bingi Bagaga ye ka bɔ Kayiba Jabate donda kelen ani bɔda caman ni dɔw ko ma ko dame de silence dɔw ko ma a tɛ girin-girin dɔw yɛrɛ ko Michel Obama a tɔgɔ cayara Jama Noir ne Jama Noir ok Bingi I nana an ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ maintenant an bɛ se ka dɔn Bingi nana musique la cogo di ok o diyara n ye trop bon n ye nin expliquer ka caya mais presque bɛɛ b'a kalama Bingi nana musique ko la cogo min na Bingi ye kalan de kɛ fo ka se 11e année la ka daminɛ première année fo 11e année Bingi ma redoubler a bɛ kalan de dɔn mais diɲɛnatigɛ la bɛɛ n'i dakan de don Bingi bɔra mɔgɔ mɔgɔ la ka daminɛ fa la ba la mama la kɔrɔ la dɔgɔ la ni si de ma micro ta fɔlikɛla t'anw fɛ yen dɔnkilidala t'anw fɛ yen kumakɛla t'anw fɛ yen o si t'aw fɛ yen Bingi kelen de ye micro ta ka kɛ dɔnkilidala ye ah bon awɔ bon sababu de y'o nati dɔnkili n'a ladiya tɛ n kun bɛ se ka kalan kun bɛ se ka kalan fo n bɛ tila n ka kalan na ka kɛ bureaucrate et tout mais ko dɔ bɛ ko dɔ laɲini o ye tiɲɛ n ye dɔnkili da n ka musokɔrɔba de kama mun na an fa papa banna depuis ne ka dɔgɔ depuis ne bɛ 5e année la lui il est décédé paix à son âme oui merci beaucoup ne ba fɔlɔ la cɛmanw de la donc a ye cɛmanw de tugu ɲɔgɔn na après a ye musomanw sɔrɔ cɛmanw tun bɛ écoledenya la a bɛ ban kuma min na olu tun tɛ baara la bɛɛ tun bɛ écoledenya la ne yɛrɛ tun bɛ 5e année la ne dɔgɔnin 2 dalen don ne kan olu ka dɔgɔ bon musokɔrɔba in kun ye femme ménagère de ye ale kun a ma kalan a tɛ bureau kɔnɔ a tun bɛ ɲamakalaya de kɛ numu de tun don a bɛ taa mariage kɛyɔrɔw la a bɛ tobiliw kɛ donc a bɛ fɛn min sɔrɔ o la a bɛ na an na balo o la un jour a ye n wele ko n ka taa dumuni ta n bɛ n'a di n dɔgɔninw ma tobili kɛyɔrɔ la n bɔra école la ka saki bila dɔrɔn ne taara a nɔfɛ a bɛ tobili kɛyɔrɔ la ko n bɛ taa dumuni nɔfɛ n taara sɔrɔ a bɛ ka wɔsi trop barama kunna donc a hinɛ donna na trop quoi ne kun t'a dɔn franchement a bɛ ka an na balo cogo min na o don de ne y'a dɔn a bɛ ɲani min na quoi walasa ka se k'aw labalo voilà donc ne ye dumuni ta fo ka se so n bɛ ka kasi ne ma kasi jɔ o y'a sɔrɔ ni interscolaire wulila ne de tun bɛ solow da franchement n ka point fort bɛɛ kun ye chant ye ni chant kun kɛra n tun bɛ fɛn sɔrɔ o la quoi voilà n ye n sigi ka n hakili jagabɔ est ce que ne nana dɔnkili da dɔɔni dɔɔni ne bɛ fɛn fitinin minnu sɔrɔ n tɛna se ka n ka musokɔrɔba dɛmɛ ni o ye bon n ye dɔnkili da n terimusow tun bɛ n wele u ka denkudiw la n bɛ taa n bɛ dɔnkili da u bɛ wari di yan nɔ donc un jour n taara n terimuso dɔ ka denkuli na n ye wari min sɔrɔ wari bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a kɛra 1000 donc n nana so ni 1000 n ye 1000 d'a ma a ko ne ye 1000 bɔ min n ma se k'a f'a ye n bɛ dɔnkili da parce que a tulo tɛ se ka da o kan quoi o tuma la ye voilà donc a ye n kɔrɔkɛw wele bon Bingi ka ko ne tɛ ka fɔ foyi faamu a la sisan Bingi bɛ na ni wari ye a bɛ na di ne ma a bɛ na ni 1000 a bɛ na di ne ma ni mɔgɔ dun den bɛ ka wari ta ka na d'i ma i b'a ɲininka denmisɛnnin de don a bɛ ka wari in bɔ cogo yɔrɔ min na donc a ko kɔrɔkɛw ka ne corriger u tun bɛ n bugɔ don la terimuso dɔ de taara n sɔrɔ n bɛ jouer la yɔrɔ dɔ la o nana f'a ɲɛna k'i den bɛ dɔnkili de da ko dɔnkili non
i bingini tɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye a yɛrɛ kasira bingini i bɛ fɛ ka ne ka sɛgɛn kɛ fudeya ne ye sɛgɛn min kɛ e ka kalan fo ka se lycée ma e ka taa dɔnkili da bingini e bɛna ne faga dɛ aw ka so mɔgɔ si ma dɔnkili da yen nɔ donc a ye n kɔrɔkɛw bila u bɛ n bugɔ pendant 3 ans n bɛ pétrin na n bɛ n dogo de ka dɔnkili da donc ni n kɔrɔkɛw bɛ kɛlɛ olu datigɛlen bɛ ne na un jour ni n terimuso dɔ de dalen don ale yɛrɛ ka chambre kɔnɔ an bɛ baro la o ko pour que ne tɛ continuer ka n ka dɔnkili da kalan kɛ olu bɛɛ bɛ ka continuer mun na ne bɛ fɛ ka école bila n donna situation na ka ɲɛfɔ n terimuso ye o bɛnna ni a yɛrɛ dontɔ ye a ka chambre kɔnɔ a y'a mɛn donc a ye kuma mɛn ten de a kasira donc bin e ye école bila ne de kama ka dɔnkili da nin fɛnɛ m'a fɔ a bonyana ma mɛn ni dabali ban kojugu quoi donc a ye duwawu don musokɔrɔbaw ka duwawu a ye duwawu caman kɛ o don da a ye n kɔrɔkɛw wele mɔgɔ kana ɲɛjugu bɔ a la tugun mɔgɔ kana bugɔ tuguni mɔgɔ kana nɛni tuguni nin ye mikoro ta ne de kama donc a ye duwawu ni fɛnw kɛ ne donna dɔnkilida la n ba de kama sinon ne ka laɲini tun tɛ nin ye mais bɛɛ n'i dakan fɛnɛ don bɛɛ n'i dakan de don voilà n bɛ segin n b'a da kan n donna dɔnkilida la n ba de kama mais ne ye ɲamakaladen 100% de ni y'a kɛ n ma n tana fɛnɛ kɛ o ye tiɲɛ voilà n'i donna dɔnkilida la i ba kama baasi t'o la ba duwawu kɔni o ti bin o ye tiɲɛ bin o yɔrɔnin diyara n ye faamuyali sɔrɔla o la maintenant e ka genre musical ye jumɛn de ye i ka style bon ne b'a bɛɛ kɛ n bɛ tradi kɛ n bɛ moderne kɛ mais ne ka style yɛrɛ ye jazz ni blues de jazz ni blues de ka di olu de ka di ne o de ka di ne yɛrɛ kosɛbɛ parce que voix rock de bɛ ne kun donc ne ye n ka o ye jumɛn ye voix rock ayi voix rock an t'o dɔn voix rock o ye jumɛn ye bon voix tubabu de b'a fɔ ko voix rock anw farafinw b'a fɔ ko bagalenkan awɔ dɔw b'a fɔ ko t'a dɔn n bɛna expliquer ye cogo min na n b'a dɔn bagalenkan de la kosɛbɛ kan min ni a tɛ se ka kɔrɔta kosɛbɛ ok mais hinɛ b'a la o de ye voix rock ye kan min tɛ se ka kɔrɔta kosɛbɛ mais hinɛ bɛ awɔ ok Michelle Obama malienne ayiwa ou bien ka fɔ jumɛn Diamant Noir i mana tɔgɔ fɔ i tɔgɔ Michelle ye tɔgɔ diinɛ ne b'a bɛɛ fɛ Michelle Obama malienne a tɛ girin Diamant Noir a tɔw bɛ kɔfɛ an ka taa dɔrɔn inchallah bigini an bɛ don min na ko bi album joli de b'i bolo sugu la album kelen de bɛ n bolo kelen filanan de bɛ ka préparer ka na ok donc kelen o titre ye jumɛn o ye dansa ye dansa donc i bɛ se k'an ka émission an ka introduire ni dansa ye an ka dansa dɔ an ka dansa dununya kɔrɔlen tununa dununya kɔrɔlen tununa dununya kɔrɔlen tununa le ne ma sama kɔrɔlen dɔ fɛlɛ dununya kɔrɔlen tununa dununya kɔrɔlen tununa dununya kɔrɔlen tununa le ne dun ma sama kɔrɔlen dɔ fɛlɛ ni kuma mutonya ti muso le bɛ ti ɲani bon kɛrɛw de bɛ don yen nɔ komi e tɛ se dɔnkilidala sa ne tun bɛ se ka i tun b'a fɔ n'i laminɛ ni kuma mutonya ti muso le bɛ ti ɲani mais jumɛn de fɔ yɔrɔ la dansa a bebe a sholen yɔrɔ in o an ka taa n'o yɔrɔ ye parce que n bɛ fɛ ka dɔɔnin kɛ jawura mamba dɔn siya tɔle jawura mamba dɔn siya tɔle e bɛ ka dɔn cogo min na dansa tɛ dɔn ta dansa bɛ dɔn a bɛ dɔn cogo di mais ne bɛ e k'a dɔn cogo ok ne bɛ nala dansa min dɔn dansa bɔra yɔrɔ jumɛn na Kaiba muso minnu b'u diyanan kɛ fɛ a ye wuli ka dansa nin dɔn i cɛba min b'a diyana muso fɛ bɛɛ ka wuli ka dansa nin dɔn ko dansa dɔn min ye nin ye diya ɲɛ dɔn de do bingini bɛ dansa dɔn diya ɲɛ mɔgɔ ye
ko bigini be dansa do a diyan mo ko de awa yɛrɛ be dansa dɔn a diyan mo ko abana de gafre bingi e ka o album fɔlɔ na yɔrɔ dongli joli b'a kɔnɔ bon album fɔlɔ la 8 titres de do 8 titres maintenant au 8 titres na e ka inspiration c'est à partir de bon ne ka inspiration ali ni sunɔgɔtɔ ni ne y'a ye ne bɛ wuli k'a enregistrer ni dongli nana i bɛ wuli k'a enregistrer dongli mana na ma kuma ni ne y'a ye n bɛ wuli n b'a enregistrer ni dusu bɔra kojugu i bɛ dongli bɛ na ah bon ni ye mal kɛ ne na dɔrɔn ne bɛ dongli ah bon yanni ka taa peut-être i bɛna dɔɔnin ye yan ok donc album filanan min bɛ sira la yɔrɔ o titre i bɛn'o taa ma kunpa na suspense la oui ou bien i tɛ fɛ ka dɔɔnin f'an ye o la non an k'o to surprise de la an k'o to surprise bɛ kow kɔnɔ kow bɛ yen kow bɛ yen awɔ sisan i ka dɔnkili kura jarabi ne jarabilen do comme yani an ka n'an ka plateau sanfɛ an bɛ a publier ko ani artiste min bɛ na donc faniw b'u ka réaction kɛ u b'u ka question poser maintenant faniw ye question dama sélectionner k'an k'o poser la star kun la star des stars ko i ka jarabi dɔnkili min bɔlen no laban kɔsani na tan ko i yɛrɛ m'o dilan ko Safiri y'o dilan anw m'a fɔ dɛ faniw de ko ten i bɛ se ka éclaircissement jumɛn de di anw ni faniw ye ok o diyara n ye toro i ye faniw ka nin diyara n ye ne yɛrɛ ma dilan Safi de y'a dilan Safi ye bingini ye bingini ye Safi ye Safi ye bingini ye bingini ye Safi donc ne ni n kɔrɔmuso de sira studio la ka jarabi morceau labɛn awɔ Safi de ye bingini ye bingini de ye Safi ye kuma banna pewu a ye nin mɛn donc a ye continuer ka cliquer j'aime kan aw k'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni web TV kan a ka commentaire baw kɛ la star de b'an bolo yan bi donc Safi de y'a dilan ne bɛ se ka o jarabi o dɔ ta an ye n tɛ n yɛrɛ fɛ ka ɲani n ye fɛn min bɛ fɔ n ye o bɛ n bɔ jarabi ma nɔgɔn a ma nɔgɔn furuɲɔgɔnwalu cɛ amuru ma nɔgɔn a ma nɔgɔn kanuɲɔgɔnwalu cɛ fo min bɛ k'i ye n ye musolu ɲininka ngo cɛba jumɛn bɛ cɛbalu bɛ ɲɛ muso bɛ nɛgɛ cɛba min fɛ o le ɲɔgɔn tɛ cɛba kɔrɔlu cɛ la n ye cɛbalu ɲininka ngo muso jumɛn bɛ musolu bɛ ɲɛ cɛba bɛ nɛgɛ muso min fɛ o le ɲɔgɔn tɛ muso ŋanalu cɛ la o ka bɛ i ma o ka digi la fɛn min bɛ fɔ la ne ye o bɛ mun na n fa n taama ɲama fɛlɛ dɔrɔn fɛn min bɛ fɔ la n ye o bɛ lɔn o ma ɲɛlɛ ɲama fɛlɛ fɛn min bɛ fɔ la n ye a bɛ n hakili mu n changer cogo ma fɛlɛ dɔrɔn wa tiɲɛna tiɲɛna ya sans mot quoi sans commentaire i changer cogo ma filɛ dɔrɔn jarabi y'a dan ni non a y'a bɛɛ de ban pewu ka stress bɔ n kan zéro stress donc o dɔnkilili o bɛ na ni question wɛrɛ ye bigini i fiancélen don wa an y'a mɛn k'i fiancélen don sisan faniw yɛrɛ y'o kuma nin fɔ dɛ bon o question répond ni ka di n ye mais n bɛ fɛ k'o to surprise la parce que n yɛrɛ ye concert dɔ organiser le 23 octobre inchallah ni Ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ Babɛn b'a la bon Bingi fiancélen don Bingi ma fiancé Champi ye jɔn ye Champi bɛ min a bɛ dugu jumɛn na o bɛ dɔn le 23 ni min bɔra ka taa le 23 septembre octobre inchallah Babɛn b'a la mɔgɔ o mɔgɔ a kɛra ɲana o de la kali ka di mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka Champi ko ani Bingini ka fiancéli ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ k'a dɔn le 23 octobre Babɛn b'a ne yɛrɛ kɔni tun bolo ko i bɛna o scoop di Awa ma Awa n'i taara Babɛn b'a don Awa i b'a sɔrɔ mais e nana yan ka ban a kɛr'i yɛrɛ ɲɛna o y'o bannen pewu a kɛr'i ɲɛna o y'a ye o y'a bannen pewu Bingini e ka idole yɛrɛ ye jumɛn de ye musique la i ka idole ye jɔn de ye bon depuis musique diyara ye fo ka se sisan bon ne bɛ bɛɛ ka di ne ye bɛɛ ka di ye wallahi bɛɛ ka di ne ye bɛɛ ne bɛ au fait fɛn fɛn ye ne ɲɛmɔgɔ ye hali ne dɔgɔma minnu ye ne dɔgɔninw ye n'i ye genre kɛ n'a diyara ne ye ne b'i apprécier wa n b'a ɲini ka sigi ka genre ɲɔgɔnna la idole tɛ ne na musique la bɛɛ de ka di ne ye ne bɛ bɛɛ lamɛn bɛɛ de ka di e bɛ bɛɛ lamɛn mais n kun bɛ mɔgɔ min na mɛ jeliya musique yɛrɛ yɛrɛ la o ye Mamani Kuyate
Mamani Kuyate. Mamani Kuyate, joli ba ka Mamani Kuyate. Mamani ka dongiliw tun ka di n ye kojugu kojugu n bɛ si k'ale lamɛn ka tilen k'ale lamɛn. Ok, o diyara n ye. Mamani k'an b'i fo. O diyara n ye. Bigini depuis i donna musique la fo kana se bi ma e gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la. Ji est-ce que n bɛna se k'o bɛɛ citer bi. I bɛ damadama kumabaw de fɔ. N ye gɛlɛya sɔrɔ a la dɛ. Pendant 3 ans i bɛ nɛni i bɛ bugɔ. Ma nɔgɔya. I kɔrɔkɛw i ka d'u ye i y'u nungɔnɔ si ye quoi. Ni i y'a sama dɔrɔn ɲɛji bɛ bɔ. Olu ye san 3 kɛ u tɛ ka kuma i fɛ. A ma nɔgɔ. Yɔrɔ o ye gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ. Et puis m'a ɲɛ sɔrɔ ne m'a ɲɛ sɔrɔ m'a ɲɛɲini na halisa k'a ɲɛ sɔrɔ. O fana ye gɛlɛya dɔ ye. Awɔ kɛ. Nin bɛɛ kɔ. Non m'a ɲɛ sɔrɔ n bɛ ka n degi de halisa. Halisa. Awɔ. A bɛ fɔ e ma ko la star des stars. Bon o ye maliyɛnw ka tɔgɔ ye mais ne yɛrɛ kɔni bolo ne tɛ foyi ye fɔlɔ. I dun ye fɛn belebeleba ye dɛ. Maintenant n'i ye gɛlɛya fɔ fɛn fɛn na i bɛ nɔgɔya fɔ. Et depuis i y'a daminɛ fo ka na se bi ma i ye nɔgɔya jumɛnw de sɔrɔ a la. Bon n ye nɔgɔya sɔrɔ a la alhamdulilahi rabil alamin ne faso bulonda la kodɔnna ne sababuya la. O ye dɔnkili hɛrɛ dɔ ye quoi. Awɔ. N'i ko Bingini Bagaga Kayi u b'i tɛgɛ ta ka taa ne faso bulonda yira yan de Bingini Bagagaw ka du ye. Ne ka mɔgɔ bɛ Bamakɔ n'i ko Bingini Bagaga o tigi y'o yira quoi. Donc ne la kodɔnna n faso bulonda la kodɔnna n sababuya la. Tiɲɛna o ye belebeleba ye. Awɔ. N ye hɛrɛ caman sɔrɔ. Alhamdulilahi jatigiw balolen bɛ an ye. Awɔ. An ka sɛgɛnbali ɲinɛbaliw jatigi ɲumanw b'an bolo. Awɔ. N ye avion kɔnɔdon sɔrɔ dɔnkili la. Awɔ. Ka mobili sɔrɔ dɔnkili la. Ka du sɔrɔ dɔnkili la. Donc o y'a hɛrɛw ye quoi. Mun wɛrɛ b'o kɔ. O t'a bannen. Fɛn bɛɛ sɔrɔla dɔnkili la. Fɛn caman sɔrɔla la. Yɔrɔ. N ye sanu sɔrɔ a la n ye finiw sɔrɔ a la. I ye fɛn bɛɛ sɔrɔ alhamdulilayi. Sisan kɔni yɔrɔ i yɛrɛ kan k'i sigi sisan ka denmisɛnninw encadrer o tɛ. Ne ma so ye fɔlɔ dɛ. Karamɔgɔw ka karamɔgɔ. Ne ma so ye fɔlɔ ne yɛrɛ ye kalandeni de ye. Ayi karamɔgɔw ka karamɔgɔ. Ala ka n k'a ye n bɛ karamɔgɔya de ɲini. Bingi sisan an bɛ se k'a dɔn den joli bɛ Bingini bolo. Den 2 de bɛ ne bolo. Den 2. Ala k'u balo. Cɛman 2. Jolimakɔrɔba tɔgɔ Mancini. Ani Turu Sena Balagɛ. Wayi. Ala k'u balo. Ami Allahumma. E ka i ko kan ka kuma i ka album kura kan. Maintenant i ka album kɔrɔ la i ko 8 titres de b'a kɔnɔ. O 8 titres na ne tun bɛ fɛ i ka o énumérer an ye quoi. Ka titre jumɛn de b'a kɔnɔ quoi. An ka se k'a dɔn. Bon titre dɔ bɛ yen nɔ n ye dansa fɛ yen nɔ. Dansa awɔ. Kamisange bɛ yen. Kanuɲɔgɔn bɛ yen. VIP bɛ yen. Bon Mateli Sumare bɛ yen. Awanisi bɛ yen. O ye joli ye tan. O ka ca. Dansa. Kamisange. Mateli Sumare. Saba. Awanisi. 4. VIP. 5. Nkanuɲɔgɔn. 6. 6 bon n ye Bingi Mɛlɛkɛni min ye renouvelé o tun b'o de la. Bingi Mɛlɛkɛni. O tun bɛ i bɛn'o bila deuxième ta in la wa ou bien. N bɛna bila n y'a remix de kɛ n bɛna bila deuxième ta fana. I bɛna bila deuxième ta. Parce que a diyara mɔgɔw ye mɔgɔw ko n k'a bila la. Bingi Mɛlɛkɛni. A fɔ an ye a walawala. Kamalenba fana b'a la. Kamalenba. Ye. O walawala in pourquoi. Comme an m'olu si mais n bɛna olu bɛɛ lakuraya. Kamalenba bɛ yen. A lakura a da yan nɔ mais i ka tila k'a kɔrɔ fɔ i y'a da kun jumɛn de la fana. Ok y a pas de problème. Kamalenba. Yo lampantigi malola kelengele muso tɔrɔnpe cɛlu bɛ malo kelengele dantanw na dante Mali musolu la anu jɔcogo de bɛ kamalen malu tɔrɔnpe kubu jakan an bɛ se parili la Maliyɛn muso bɛ se parili la Maliyɛn muso bɛ se demarche la anu ka pari fɛn kasa wusulan kasa bɛ kamalen balu tɔrɔnpe nka fais attention les hommes d'aujourd'hui ne sont pas bons olu ma silani
olu ka yafa ne ma ngolo falu ka yafa ne ma nkɔrɔ filɛnw ka yafa ne ma miiri bali sɔn tɛ fɔ tasi bali sɔn ka ca miiri bali sɔn tɛ fɔ kamalenba nangi sɔn dɔ f'i ye u ɲɛ mana muso ɲuman ye kiri ni wɔyɔ dabɔra a bulɔfu jugu dabɔra i taama ɲale ka di ne ye i yɛlɛ cogo ka di n ye i kuma cogo ka di n ye i jɔ cogo le kan di ya cɛ man'o f'i ye ta i ka sira la o tɛ tiɲɛ ye wa i ni ɲɔgɔnna caman n'a bila yan yɔrɔ na musonin bɛ nalen maɲina kɔ donc cɛbakɔrɔ bɛ ten ne ya ye non u jogo yɛrɛ yɛrɛ fa ye sisan décrit de ye morceau in kɔnɔ de A à Z kabako maintenant i bɛ se ka walawala sisan su fɛ sɔgɔma u bɛ taa fɔ dɔ ye ca i ko ka di ne ye i kɛcogo nin de ye ne diya i jɔcogo de ye n diya i kuma cogo de ye n diya i bɛ tɛmɛ de o ɲɔgɔnna de bɛ f'i ɲɔgɔnna 100 mais e tilala ka jarabi dɔw la anw jarabilen don sisan donc o b'o fɔ an ma ka tila ka t'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye an b'a kɛ cogo non i b'a dɔn jarabi ye min ye c'est à dire ne yɛrɛ de ni kun lafiyara quoi inspiration in nana ten de a tigi tɔgɔ fɔ sa a tɔgɔ fɔ Bigini a tɔgɔ fɔ ne yɛrɛ de ni lafiyara donc inspiration nana ten tɔ di donc i lafiyalen don ayiwa kuma de to ye dɔnkili in filɛ ne y'a da n y'a da c'est vrai a diyara diɲɛ bɛɛ ye alhamdulilayi n bɛ ala fo mais n ye miiri n yɛrɛ de la n dusukun lafiyalen don cogoya min na ka na ni dɔnkilinin cogoyaw ye ten cogo la i ye kow faamuya ko bɛ faamuya a banna i nikun lafiyalen ka sin ka alhamdulilayi donc bi kɔni Bingi b'a ka don kan o tɛ yan ayiwa ala barika la alhamdulilayi alhamdulilayi n tɛ n ka don kan sa mais Dieu merci kunu ni bi tɛ kelen kunu ni bi tɛ kelen ayi o taara mun tun bɛ kunu na bon kunu Bingi ko tun ma se ni niveau si ma mais alhamdulilayi bi ka di ni kunu an ka bi ka di ni kunu ye awɔ an ka bi ka di ni kunu ye ok Bingi sisan depuis i ko i nana musique la a mɛnna an bɛɛ bɛ Bingi dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'i ko Bingi ni Bagaga bɛɛ b'a dɔn bi alhamdulilayi rabbi alamina maintenant Bingi ni ala nana ni na wɛrɛw ye fɛn wɛrɛw ye parce que mɔgɔ min t'a dɔn le 23 octobre ko caman bɛ se ka k'o la i bɛ se ka waribaw sɔrɔ quoi le 23 octobre ma nɔgɔ dɛ morceau fila bɛ yen an bɛ kuwa le 23 octobre a ma nɔgɔ koyi mais i kana wari caya a tigɛ non a man ca ne bɛ se ka taa i ye jolie e bɛ taa tigɛ n invité la aw bɛɛ ɲɛna fanu Bingi bolo donc ni taara da la Lubar ka na n kunbɛn dɛ Lubar kunbɛn n'u y'i kunbɛn dɔrɔn n tangalin ka i bɛ don mais ni ne b'i sɔrɔ ni ne m'e sɔrɔ joona dun non i bɛ n sɔrɔ ne nana sɔrɔ i bɛɛ gosi kɛ ne na b'a fɔ n ka awa bila ka tɛmɛ n'awa ma tɛmɛ a tɛ nɔgɔya dɛ parce que il faut que scoop de bɛna taa kɛ o don Bingi jarabilen don mɔgɔ min na le 23 k'an ka taa Bamɛ banda maintenant i ka projet ye jumɛn ye ni ala nana n'a ka na wɛrɛw ye ka se di Bingi ma e ka projet ye jumɛnw de dans l'avenir ni ala ye se di Bingi ni ma ni ne se sɔrɔ bi o ka di ne ye sa se b'i ye koyi ala ka se di ne ma ne ni ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen o fɛta ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn amina yarabi n'ala ye ne sɔn a ka di ne bɛ hinɛ quoi hinɛ bɛ ne dusu la a ka di ne ka hinɛ ne fana bɛ minnu ɲɛ an animatrice ne ka sɔrɔ bɛ minnu ɲɛ o ye an animatrice ye kolibagatɔw dɛsɛbagatɔw muso cɛsabagatɔw falatɔw yatimɛw kɛnɛma denmisɛnnin ninnu ni ne ye sɔrɔ kɛ don o don ne bɛ n kɔfilɛ olu la kosɛbɛ fanu a y'a mɛn Bingi ko n'a ye sɔrɔ kɛ don o don yatimɛw yɔrɔ i b'a kɛ fondation in kɛ inchallah fondation a tɛ girin girin Michelle Obama malienne Bingi ala ka se di ma i ka se k'i ka projet réaliser ami Allahumma amin Bingi maintenant an bɛ se k'i an bɛna na question profondeur yɛrɛ la yɔrɔ i ni Safi Jabate cɛla bi cogo di bi ne ni Safi Jabate cɛla alhamdulilayi i b'a dɔn Safi ko ni ne ko n bɛ n da don o la dɔrɔn an bɛ sɔn ka si yan dɔɔni fɔ a la n'ala ma fara n kan laban bɛ taa kɛ kasi ye oui c'est vrai ala yɛrɛ ko mɔgɔ i ma ɲuman dɔn i t'ale ala de dɔn o ye tiɲɛ
mɔgɔninfin i kɛra fɛn fɛn ye diɲɛ kɔnɔ wali ɲuman don ɲumankɛla ka ɲuman na segin o ye tiɲɛ Safi ne kɔrɔmuso de don Safi terimuso tɛ ne ye dɛ a terimuso tɛ yen non i kɔrɔmuso de y'a ye kɔrɔmuso de don a y'o mɛn fana Safi kɔrɔmuso tɛ Bingini yɛrɛ a kɔrɔmuso de don ne kɔrɔmuso de ye Safi Jabate n kɔrɔmuso min don n kɔrɔmuso min hinana na une sœur de cœur quoi wallahi billahi Safi bɛ Bingini ko kɛ kɛnɛmala la cogo min na a sokɔnɔna ka jugu ni o ye wallahi billahi hala kanu tɛ fila ye kelen dɔrɔn de don kelen pe de don Bamusa de ye jelimuso yɛrɛ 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 de Safi Jabate hinana ne na depuis bi ma se depuis kow ma kalaya fo kana kow kalaya Safi Jabate ka tila k'a sumaya Safi Jabate prévu dan ye an ka vocal min bɔra an bɛna don a san kelen na le 28 octobre bɛ k'a san kelen inchallah le 28 octobre o su ma nɔgɔya ne ni Safi bolo awɔ janfa mɔgɔw ka janfa Ala ka bɛɛ kisi janfa ma voilà ni kun ye Safi kɛ jelimuso dɔ ye Safi bi ma bila a n'a teriw ka di awɔ a n'a balimaw ka di bon komi m'a sɔrɔ o la o de y'a sɔrɔ ne nɔfɛ ne min nana tilegan dere fɛ voilà ne tun ye Safi kɛ mɔgɔ dɔ ye fo lahara jɔ don ani Bingi tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ la awɔ parce que a b'a fɔ ne ka kumakanw bɔra Bingi ni sababuya de la mais ne ka vocal bɔra du moment que ne bɛ ka kasi n tɛ se ka minɛ n tɛ se ka bila ne yɛrɛ wolo ni bi cɛ n tɛ Ala deli a ɲɔgɔn juguya la quoi amina Ala kana a ɲɔgɔn kɛ to wallahi n tɛ Ala deli ne kɔni b'a dɔn ɲamakalaya fadenya b'a la juguya b'a la daman tɛ daman fɛ o ma fɔlɔ anw na tɛ laban anw na mais min kɛra anw na ne ma deli k'a ɲɔgɔn ye ɲamakalaya ma deli k'a ɲɔgɔn juguya ye min kɛra Safi la ne ma deli k'a ɲɔgɔn juguya ye fɔlɔ min kɛra anw na ne m'a ɲɔgɔn juguya ye mais komi Ala b'a yɛrɛ de sago la Ala m'a kɛ a kɛbaga sago ye a y'a k'a yɛrɛ sago ye awɔ o kɔfɛ Safi ka tila ka ne ta tuguni ka ne kɛ ko denyɛrɛni k'e nɛgɛ k'a da o kan miseli tɛ maga na ne ye Safi ka sɛfan de wallahi ni mɔgɔ min tun la non ne tɛ se ka n kɔrɔmuso fo ka s'a dan na n bɛ dugawu de kɛ awɔ Ala kana a kɛɲɛko yira a la diɲɛ kɔnɔ amina yarabi Ala kana jugu b'a la amina Ala kana jugu se a la a bɛ min ɲini diɲɛ kɔnɔ a yɛrɛ ni Ala de b'a dɔn a ŋaniya la Ala k'a sago d'a ma Safi ma Bingi ta dɔwɛrɛ la a ye Bingi ta Ala ni Ala kira de kama Bingi yɛrɛ de ye mumun Ala ye ne yɛrɛ de ye mumun Ala ye wallahi mumun Ala o ye jumɛn i fana i ka baro yala wuli ni de kama bi dɛ baro kɛnɛ de don mumun Ala ye setigi dama farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen min contrôle la n'a y'i sigi k'a di Ala ma o de ye mumun Ala ye Dieu est ma force o de b'i ka publication na kuma Dieu est ma force wa o Ala de bɛ jɔn ye don o don awɔ a tɛ girin mumun Ala ye mɔgɔw b'a k'i la bi fugariya tɛ foyi tɛ n'a fɔra k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔ ka bin na sɛbɛ bɛ kɛ kuma ye c'est vrai awɔ mais a bɛ kɛ e la bi e bɛ se k'i ta sara sans awɔ i ko n y'a di Ala ma i y'a di Ala e de y'an bɛɛ da mɔgɔ bɛ se k'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn de ɲininka i ye nin kɛ ne na kun jumɛn na mais ɲininkali tɛ mɔgɔ si ni Ala cɛ ayi ni mɔgɔ y'i jɔ ɲɔgɔn faga i bɛ minɛ k'i don kaso la k'i ɲangi cogo jumɛn n'Ala y'i faga jɔn bɛ Ala ɲangi mɔgɔ si jɔn bɛ Ala jalaki mɔgɔ si donc ni mɔgɔ y'i ka ko di Ala ma o tigi de ye mumun Ala ye wa Ala b'o tigi de ye Dieu est ma force c'est son slogan Bokari mana bɔ dɔwɛrɛ kama Safi de bɛ ka Bingini soutenir Safi n'a ka fara Bingini ka to a kelen na a ka to ɲɛji la k'a ka kunkɔrɔdonna ɲigin ka su kasi ka tile kasi mais Ala ma k'a tigi ta ye a y'a k'a yɛrɛ ta ye a banna donc n'i kɛra mumun Ala ye i ka ko bɛɛ bɛ Ala bolo mumun Ala o tɔgɔ fana farala a kan a tɛ girin Michelle Obama malienne la diamant noire mumun Ala o de ye Bingini tɔgɔ kura ye à partir de cet instant i ye kuma min fɔ temps de don maintenant sisan Bingini Mali
musicaux amna do konnama Mali artistes ka vie la rivalité entre les artistes e be se ka jumeni fo la e be se ka ladilikan jumeni di toma surtout enfant munu ba wala je e be ladilikan jumeni di oma parce que ako beni na ke parti pris e be se ka rivalité artistique ladilikan do dama wala bon ne be ladilikan men di o yoro la ne bolo be ka boli balo fen no fe awo parce que yi micro ta bara wara ti law ite na ka biro kono bara la yitu awo ite na ka jogo gala bay ko jiye ki la ko doni ayo yi micro ndi ta jiye la ko doni ibe balo udila sani ba ke fade nyani rivalité ya jala ite boli balo fen no fe fade nyate fo jini o kon rivalité ya be mun de jini foshi et pourtant ni bara nyuma be jana tete awo unante bola bolo fon mo fe ne ma mo wara fo de ne kon be ka boli balo fen de no fe bi e be ka boli balo fen no fo ni be bolo fen de ni na bi ni be ngaji ana tige de nyani na bi awo ato e fertilité le bo ato be fertilité ah ouais Dieu est ma force mon Allah bigini matlaw artisu et Mali musicaux il bola ka don fo artiste ko rivalité mais Mali musicaux surtout jelia yere hokmu konnana hala akagele iba soro dongli chama be no koromatikal do a dongli do te se ka lame moyina ou bien ni ya lame chogo suka soro kelebi du kono ni ya akala aba foko kebe ka do koromatike e yere se ka ladilikan jumene di artiste ma en tant que artiste e se ka ladilikan jumene di oroni na parce que dongli chama e koromatikal yi quoi en état do amake chukum. Ok, bon bamananw ka kuma de do ko kɛlɛla farala tigɛ kɛlɛtigi ne min fɔra ne ɲana ngara kɔrɔbaw fɛ o ye de n'a kun tiɲɛna ɲamakala de b'a dilan awɔ n'a tiɲɛna dɔrɔn ɲamakala de b'a par exemple sinamusoma fila n'aw bɛ kɛlɛ la ne de b'aw ka du kɔnɔ ne de y'aw ka du ɲamakala ye o kɛlɛ tɛ taa ɲɛ ka ne balolen to yan en tant que ɲamakala joli bɛ ne na e min kan ka kɛlɛ la fara ne kɛra kɛlɛtigi ye jɔn b'a la fara donc ne bolo ne ma mɔgɔ wɛrɛ dɔn n bɛ kuma n yɛrɛ kɔnɔ ne bɛ dɔnkilida façon min ka di ne ye kɔrɔmatigɛli t'o la quoi e ka dɔnkili ninnu na kɔrɔmatigɛli t'a la non juste i ka inspiration kɔrɔmatigɛli man di ne ne ka inspiration na ne bɛ vision kɛ ka taa actualité de kan bɛɛ bɛ se ka min dɔn dɔnkili min bɛ bɛɛ concerné voilà ne b'o de da mais ne yɛrɛ de bɛ fɛ Bingini ka ladilikan jɔn yɛrɛ de di artistes ma walasa bɛɛ ka don da kelen fɛ bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que ifana tu es la star des stars ifana ka kɔrɔ ni dɔw yo i bɛ caman de ɲɛ denmisɛnnin dɔw fana bɛ e kɔ vraiment olu ça va pas quoi anw ye minnu sɔrɔ a la olu ta kun ka kala mais anw ta ka kala n'olu ta ye kojugu n'a tora nin sira kan minnu bɛ na anw kɔfɛ olu na muru ta ɲɔgɔn kama ala kan'o kɛ donc o de b'a ala kan'a kɛ o de bɛ aw sinsin a kan sisan ka o ta yen ko o nɛmɛ bon minnu kan ka dilan olu de bɛ ka tiɲɛ mais aw bɛ wuli ka se olu ma a bɛ wuli ka se olu ma walasa a ka se ka minnu ni kɛlɛ bɛ denmisɛnnin fila ni ɲɔgɔn cɛ aw ka mɔgɔkɔrɔba de kan k'a dilan oui donc ne yɛrɛ kɔni bolo kɛlɛla faralaw yɛrɛ de ye kɛlɛtigiw ye o kɛlɛ ban man di quoi bien ɲinina sen dalen a kɛlɛ ban man di an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ amina arabi Bingini sisan Mali musicaux piraterie et puis Facebook YouTube ko nalen fɛn bɛ ka fɛ e yɛrɛ gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ o la anw kɔni san kɔni an bɛ dɔnkili da la ten de ten wari fana bɛ sɔrɔ a la ten ou bien an jatigiw olu bɛ miliyɔn minnu d'an ma ani u bɛ sanu minnu d'an ma o de ye anw garisɛgɛ ye sinon anw bɛ wari min bɔ ka don studio la k'an ka baara kɛ anw t'a nafa foyi dun donc studio ka gɛlɛ ka se o bɛɛ ma nba a ma nɔgɔ koyi i bɛ studio sara musicien mana kɛ 10 ye i b'a musicien bɛɛ sara kelen kelen oui i bɛ choriste minnu ta dɔnkili laminɛlaw i b'olu sara i b'i ka dɔnkili da kɔrɔbɔ na ten k'i ka dɔnkili labɔ ka tila ka clip financer an ka clip dɔgɔmani ye 1 million
voilà i be clip financer k'i ka fɛn bɔ i kan ka nafa min don a la i t'o don a la an b'a ɲini u fɛ anw tɛ balo foyi la ni nin tɛ an bɛ balo nin dɔrɔn de la ni an kanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ dusukolo la i ka nafa don an kun kana bɔ an kun quoi n'a ye morceau kɛ sisan a ci ma téléphone na dɛ ni ka morceau ci ma téléphone na o ka dabila a ye taa YouTube kan aw kan ka morceau nin san YouTube kan a da man gɛlɛ e bɛ sanni min kɛ o bɛ nafa de ladon i ka artiste kun donc an b'a ɲini u fɛ an kanubagaw minnu b'an fɛ u k'a ɲini u ka nafa don an kun sinon a ko gɛlɛyara dɛ Bigini i nana an ka wele jaabi o diyara ye komi an bɛ ka se an ka baro kuncɛyɔrɔ la donc an bɛ fɛ i ka dɔnkilini dɔ ta yanni an ka taa ni a tɔɔni ye dɔnkili dɔ ta sisan parce que artiste ninnu surtout e yɛrɛ bɛ niveau min na sisan c'est la créativité c'est la créativité donc n bɛ fɛ i ka dɔ créer sisan o d'an ye an ka taa ɲɛ an n'u kamari kile baara de bɛ mɔgɔ mun fa baara o ka di bi ɲini ye baara ka di bi ɲini ye ne dun b'o fɛ bi ɲini bɛ yɛrɛ ta de fɛ ne dun b'o fɛ parili ka di bi ɲini ye nga juguyaba no 402 njugula mogolu u bɛ répondre kan hasidi bakoto ngulu bɛ répondre kan 402 iye fana bakɔrɔba kan sofila ni ngululu u bɛ répondre kan janfa mɔgɔ ngulu bɛ répondre kan 402 ye janfa mɔgɔ b'a kan o diyara ye i nana an ka wele jaabi o diyara i bɛ se ka ladilikan laban jumɛn di ani folikan laban jumɛn di i ka faniw ma ok n bɛna folikan min di n bɛ foli fɔlɔ aw yɛrɛ de la o diyara ye parce que n'i y'a mɛn dɔnkilidala a fɔ media n'i y'a mɛn dɔnkilidala a fɔ animateur animatrice i kana da dɔnkili d'a ma i tagamatɔ ka dɔnkili dessin ni mɔgɔ t'i bolo dɔrɔn min b'i labɔ i n'i ka dɔnkili bɛ to i ka so kɔnɔ o ye tiɲɛ bala Gafure awa i yɛrɛ i nisɔn ka di trop n b'i fo i ka plateau kan o diyara ye ala k'aw bɛɛ lajɛlen bolo mɛn aw ka baara la amina yarabi aw k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila banajugu ye aw kana bila sa joona ye amina yarabi ok ka foli di Bingi kanubaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ Bingini fɛ mɔgɔ mɔgɔ tulo bɛ ne na ni heure in na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali minnu tɛ ne fɛ n'u tulo bɛ na ni heure in na ko ne ko n bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc ala k'an bɛɛ sago d'an ma min sago jugu sago ala k'i yɛrɛ sago ye dɔrɔn ala k'an bɛɛ k'an yɛrɛ sago ye ala kan'an kɛ mɔgɔ si sago ye ala ka barika don bɛɛ lajɛlen fɛ ko la n'an y'an bolo bɔ fɛn o fɛn na ka taa don fɛn wɛrɛ la ala k'o kɛ barika ye amina yarabi ya rabi bana o de ye ne ka foli o de ye ka foli ka ye n diyara ye fanu a y'a mɛn mumu ala a tɔgɔ kura ye o de ye sisan Bingini ne tun b'an ka plateau kan Bingini Bagaga an bɔra k'a ka kumakanw lamɛn a y'a ka explication di a ka vie kan a nana musique la cogo min na a y'o fɔ an ɲɛna Bingini ko Dieu seul Dieu est ma force selon elle donc a y'a ka projet fɔ an bɛ dugawu kɛ Bingini ye ala ka se d'a ma halisa a ka se k'a ka projet réaliser an b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ